ka lakale anyana ayemanda blero mina donc be micro passer belebele ma no ye soma de nga soma belebele mi ma soma ya sunyede ayi ama sunyede soma ya wolola ka sora fade bulu wa afora ni ko jigiba kuyate bi dron be hakili be jigi soma ya tabulo defe mais ngana de côté ko fen wo fe min mandi ala e no be mani fin bla jahannama na ala kana ne jigiba bla ya ala kana ne rani fana bla ya rabbi ala ka anga duwa umine amba bismillah akana ni ture bismillah afodo wo ma ko kanyo kuyate ko ni basis dila alhamdulillah mbela tando ali janguma ngorga jamafo mbela fo ka kunyuma do aka ciba noy Muhammadu kishin dama baye bela kan wanu ni rabbal alamin mbe jamana ifo ka jamana tigi fo ka deme nyoko na baraka nyoko fu ko sobe ka la memba ko fu radio so amun to ko sabu ko ikana nyoduma ikana kininduma ko ikana nyina ali sabu ko allo mbe aw yere fo ini ka technicien nyumon namu ani de memba baraka law bedala jeli ko sobe baraka so jami baw fe bo ani bonya mi baw fe kuma so kono ya amba aw fo la ka ko nyuma baraka ko yate kuma yi nkoroke noye na ni ture ya ale de tunganga kuma tanga mananga ko ni fugula be da ko dula bata hate ane na kuma daile sa nkoroke na kundo ajarani nene da daile ale na kundo ni duwa uye ala sigi sago tigi de ala mbe nkoroke fu noye na ni ture namu ali ala ye nema bilibili de malo de di buna adama de ma nema mu ni mogo ta kolosi nga nema mi ni ala ma nyogo dan kramo o nema folo ye muye fiya ye nema badi buna adama de ma namu nga adama de na tabuya na te fiya don nema yetu ala ye dumuni ke nema de dumuni kuntan ala ye dumuni ke nema de namu adama de na tabuya na adama de te dumuni fle nema yetu ala ye jike nema de adamaden hakili nana yelema nanfuluko nana tunu ka ji yere ke awa fengwansan yobolo te ji do nema itu Allahu akbar professeur ba namu ala ye duwo ke nema de bona adamaden ma ala ma beke duwo de ita don ka fogo duwo ye nema ye foni kera danga den torole no ne ali jangma namu nkorage ala ye yere wolo yake nema de buna adamaden na ala yere ko waso mandine ko nga ko ni ala yike jon kunandi ala mani ke yere wolo ye ki ka to so ka waso yika yere wolo ala ko be jena ya do ya bebe nyabo eta o nyogon fe tinye beba nyini ke eta o nyogon ke hate yere wolo ya ye waso nan ko de waso nan ko mi na be do dina yere ko na ibe baraji yere fa na sura waso la Allahu akbar nam oye yere wolo yaye hate bawo ni wasura yere wolo yala ala ko ki fatando ka tla ki batando jombi fatando ki batando ko ala te braji dima wala be tatu nga do fa de barka ka dongo dum barka ibi disi go simi nga jamala ko ne yere wolo kamale yi fatando ki batando tinye oye do bo jena ya fangala oye namu ali jangoma korolen foli nema de korolen foli be buna adamaden ban itaga tugo kura juguman hate itabulo kura juguman korolen foli bi bawma modo be tabulo kura do bala tabulo min chemain nga ale yere madabo akama de anya don baliya do na ya don ka fo ko ale fama so ni ma mo ke ma so ni ma ayre te so ma ni kinye ngorage mo nun bo korolen ulu fo ulu fene farla nema uka ngoroke yo nema do namu ikoroke yo nema do de ali nema o nema nema bedala jelen blara boroba kelen de kono dunya bangukulo yinkaya o ye boro jumaye o ye islamaya ye abana nema bebe islamaya inde kono nema be adiaranya ni islamaya te fiya min fleni ye am se ka tinya nyo ma sisan ya sama ibeta lahara aywa ko ne wiki gojugu bade ni ya tiga kabu mo se muguti la no ye muguti mimi se korotefli la ko korotefli na nye fiya ni nyaga min sisa buna adamade ni ya sama ibeta lahara yala fiya ma bonne malawa abora ne wala na nye jiu empoisonné sisa kafiri ya manana sa na nye fosoni nge jiu ka ni ya mi ji ma bonne makono ai we sayade dumuni ndu akarawe akara abora ne mana mumbe am bani bedala jele ma islamaya o de ko son ko nema bedala jele mboro islamaya de
yana an yin hadisa kalame an mata ni sira ai fembe masabe hadisa kono ni gele ngone ala ka loni be jigi dongodo ni nyana minute second ala ka kuma be jigi ala ka loni be dunya bangolo ga be yala fambe fe Allah ikuyate okuma mben kroke fu kosobe ka kunyuman don namu ali jangman de la ka fiyo namu ko jelu be kele ko jeliw tɛ bɛn ko jeliw ka hasidiya kɛ bon ngu tɛ jeliya nɔfɛ u bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ i y'o fɔ ya n'i ye jeliw ye k'u tɛ bɛn u tɛ jeliya nɔfɛ dɛ n'o tɛ jeliya tɔgɔ de ye ko dilanni ne ko dilanni n'a fila bɛ kɛlɛ wa ayi an ka jamana dilan an ka dugu dilan an ka so dilan an ka kabila dilan dilanni n'a fila bɛ kɛlɛ wa ayi abada n'i ye dilanni n'a fila ye kɛlɛ la kelen bɛ tiɲɛli la dɛ o kama n kɔrɔkɛ nana baara min kama ne fana bɛ yan baara kelen de kama dɛ kɛ jamana ani jamanadenw k'u la faamuya u k'u bɔcogo kɔrɔw dɔn k'u bɔyɔrɔ kɔrɔw dɔn k'u faw tɔgɔ dɔn k'u baw tɔgɔ dɔn k'u mɔkɛw tɔgɔ dɔn ka se kɔ ɲabɔ olu fɛ jogo jugu mun b'u la u k'o bila n'o jogo juguw dabilara bɛɛ k'i lanbe lɔn o ka di ne jeli la n'i ye jelikɛ ye somaya la i y'a fɔ ko tumana fɛ karamɔgɔkɛ jatigi ɲuman de ma sɔrɔ kɛ n'o tɛ ni jamanaden bɛɛ y'i yɛrɛ dɔn sa i y'a fɔ la ko e ko ne i na jo sɔrɔ kɔ ni bɛɛ y'a kɛ komi kadi sa la ko mɔgɔw m'a fɔ ko Sunjata satɔ kasira wa ko Sunjata satɔ ko ko ne ka jeliw bɛna kɛ cogo di e ma dɔn ko Sunjata hamina o hami min tora Sunjata la n'o tun tora jamanaden bɛɛ la fo ka na se bi ma yala jeli bɛ jo sɔrɔ jeli bɛ sɛnɛ kɛ ayi an tɛ sɛnɛ kɛ bilen donc bɛn kɔrɔkɛ fo kosɛbɛ an tɛ gɛrɛnɛ fiyewu ni kuma in kunna an kana de bɔ kan ayi cogo si la e b'a dɔn kuma si man di ne ka tɛmɛ ne ni kɔrɔkɛ yi an bɛ miiri hakili de kan fo ka jamana in jɔ de n'o kɛra mori o ka di moriw la kosɛbɛ morikamarew o ka di u la a ka di jelikamarew la ni kuma in jɛra n ye toro n'a bɛ ka ban yɛrɛ de i kuyate donc e bɛ min kɛ sisan i bɛ kɛnɛ di Naani Ture ma kɛnɛ bɛ n kɔrɔkɛ de bolo d'accord a daminɛ ni a laban ala k'a ɲɛ ka d'an ma ya rabbal alamin an ka baro in a lamɛn tulo ɲuman ala k'a sabati k'a di an bɛɛ lajɛlen ma amin amin a bɛ fɛn di anw de ma ka di anw na n y'o de fɔ n ko kɔrɔ ni dɔgɔ mana jɛ hɛrɛ ye dɔgɔkɛ de ta ye ka hɛrɛ anw de ta dɔn ala ka sija ni kɛnɛya d'an amin amin hakili ɲuman ala k'a d'an ma ni kira lahɔrɔma salamu wa salim taslim so suruku tun tɛ ba min nana dɛ tabu kamara sibi kamara abarika naam hɔrɔmuso saba cɛ kɔni baasi si t'i la ayi tɔɔrɔ si tɛ n na yan an ka dugu kɔnɔ ayiwa conseil ba kɔni baasi si t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na yan Ali malien denw ni ivoirien denw ni burkinabé denw ni guinéen denw cɛ min kɛn bɛ ka drapeau ta k'i jɔ sénégalais ye k'i jɔ a bɛɛ ye Naani Ture kɔni baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na yan Ali ne ni n kɔrɔkɛ Jigiba Kuyate ani ne yɛrɛ balimakɛ Kɔnɔ Kuyate Kɔnɔba Kuyate an k'i ma k'i bisimila setani kɛ ka bɔ an ka baro la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهر وتولج النهر في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بخير حساب صدق الله العظيم آمين سبحانه علي نعم ko gelema yoro temena atemena Ali nga foli be ndokeye naam à chaque fois na introduction ke a bien remonté ah ya dafali alhamdulillah naam ni valeur min na introduction ke do be franc valeur ka Allah ndeysan naam aya fode adun gara ni ay kelebe mo woni ñonche akili mawdete ni akili ma flawde do u ba didi ñoma ko so ndoke ala tatemene ne ma se kan yero soro kada akera ngo ci do be mbolo ko ma ya fo cugumi awa mbo ci la amba reunion na ma se ka sigire na ngo ndoke be na kuma do fo nyensi ka kuma laban una me hati
kuma nye kuma min retenu a ka yɔrɔ la o ye Bamako de ye wayawayanko kɛlɛ o kɛra wayawayanko kɛlɛ bannen tuma min ne jɔla sera tubabuw ma à l'époque u y'a ɲininka k'e ɲɔgɔn cɛ bɛ i ka dugu la a ko ɲɛgɛn cɛ caman de bɛ n ka dugu la a ko comment e bɛ se ka battu tubabuw ma hakili ma to ni fɛn wɛrɛ ye a y'i kanto a ko janfa naam hakili jiginna n dɔgɔkɛ ka o mot janfa de la bi Allahu akbar an bɛna baara min kɛ bi a bɛɛ bɛ tourner autour de janfa d'accord a bɛ jikaw sigin bɛ k'i lamɛn parce que kun de bɛ ko bɛɛ la o kun bɛɛ mun na tubabuw y'an dan tubabuw bɛ fɛn bɛɛ de préparer latigɛ k'a kun ɲini k'a dɔn n'i y'a ye tubabuw sɛnɛna mun de don u y'a ɲini de k'an dɔn fo k'an ban o de y'a to autour de janfa an ka baro in bɛ kɛ autour de janfa inshallah Ali naamu an tun kan ka kuma Samori de kan bi ayiwa an bɛ kuma ale Samori kelen de kan dɛ mais ça se fait autour de janfa ok wayi o b'an hakili jigin janfa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ keguya bɛ o yɔrɔ la cɛ min ka kegu i janfa ka gɛlɛn dɛ nka n'i ka kegu fana i bɛ se ka tɔw janfa hali n'i ka keguya ye o de y'a to dɔ bɛ se dɔ la ko n'i y'a ye wara dɔ bɛ se wara dɔ la dɔ de ju bɛ den ni yɛrɛ fɔ yiri dɔ la Ali o de ye tubabuw lase an na an tun kan ka kuma Samori kan mais n bɛ kuma lata n b'a yɔrɔ janya n b'a labɔ yɔrɔ caman na Ali an bɛ jamana min kɔnɔ a bɛ fɔ yan ma ko farafinna yan kɔni Afrique Europe bɛ yen Asie bɛ yen Amérique bɛ yen Australie bɛ yen nin bɛɛ ye continent de ye mais min ka surun na o de ye Europe ye min bɛ Europe fana kɔnɔ ni min bɛ Europe fana kɔnɔ anw bolo o de ye français ye hati nka français kelen tɛ Europe kɔnɔ français anglais portugais espagnol allemand hollandais ninnu de tun bɛ Europe kɔnɔ Allahu akbar u bɛ sigilen Europe kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamana wɛrɛw la Asie kɔnɔna la i taga Arabi i bɛ taa arabuw sɔrɔ yen Ali an ye histoire o histoire fɔ kabini Kagɔlɔtan ka na Wagadu la ka na Ghana la ka na Mandela ka na Songhai la ka na fɔ bi Samori la o période la arabuw de tun bɛ farafinna dɔn o période la arabuw kelen de tun bɛ farafinna dɔn olu de bɔra bateau tun b'olu de bolo olu de yaalala ka na don farafinna fo ka farafinna dɔn ka ban Ali mɔgɔ min ye farafinna dɔn ka ban a sera yɔrɔ dɔ la olu de ye farafinna bisi à l'époque richesse minnu bɛ yen ka richessew ta réalité minnu bɛ yen ka réalitéw ta ka taga n'o ye k'a kɛ belebeleba ye olu ka yaala kɔnɔ mɔgɔ minnu nana k'u ka yaalaw tigɛ o de ye Turkiw ye Turkiw fana ye arabuw ka fanga ban farafinna kɔnɔ Turkiw bɔlen européens de nana o Europe kɔnɔna la jamana ni fila bɛ Europe kɔnɔna bɛ s'ils ne sont pas peut-être les derniers aujourd'hui ils sont parmi les derniers aujourd'hui des pays européens c'est l'Espagne et le Portugal olu de tun ye premier pays ye Europe kɔnɔ nin tuma in na Espagne ani Portugal olu fila Ala y'a kɛ u yɛrɛ tugulenin don ɲɔgɔn na olu de jamana ka surun farafinna ka tɛmɛ Europe jamana bɛɛ kan mais ni jamanaw de ye prépondérance kɛ a tun b'a fɔ ko prépondérance ibérique olu de tun ye lawulila ka na mun na à l'époque faranjɛw ye fɛn ni damadamanin kɛ o ye fanga di u ma u sera ka sɛbɛnni dilan ka imprimerie dilan ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni bɛ caya mɔgɔw bɛ kalan kɛ kosɛbɛ ka mɔgɔw kalan a bɛ fɔ o ma ko imprimerie donc caman kalanna a filanan ye jumɛn ye u sera ka bateau dɔw dilan u b'a fɔ bateau ninnu ma ko caravelle
Caravelle. A sabanan ye mun ye u sera ka astrolabe dilan. Astrolabe ye fɛn dɔ ye n'i bɛ bateau kɔnɔ ale de b'a f'i ye hali su kɔnɔ ale de b'a f'i ye i bɛ est la i bɛ ouest la. A sabanan ye mun ye o de ye boussole ye hali sufɛla la i b'a lɔn i bɛ yɔrɔ min. Mɔgɔw tun bɛ siran n'u donna bateau kɔnɔ ni su kɔrɔ u t'a lɔn u bɛ kɔrɔn de u bɛ tile. Kosɛbɛ. O de y'a to mɔgɔw tun tɛ bɔ. A naaninan o de ye poudre à canon ye. Poudre à canon o de y'a to marifa dilanna o de bɛ kɛ marifa kɔnɔ k'a kɛ bɔn. O de ye marifa mugu. Ɔhɔ. Européens ye nin bɛɛ dɔn. U ko komi n'an ye nin bɛɛ dɔn donc diɲɛ kɛlɛlan de b'an bolo sisan. Boussole b'an bolo. Astrolabe b'an bolo. Caravelle b'an bolo. Dɔnni b'an bolo. Dɔnni b'an bolo. O tuma an bɛ se ka taa diɲɛ kɛlɛ. Fɛn min bɛ se ka taama ji kɔnɔ fana an y'o ji kɔnɔ aw bɛɛ nana o de y'a to européens minnu tun bɛ o cogo la nin jamana nin fila ninnu Portugal ani Espagne olu bɔra ka na jigin fɔlɔ. A bɛ fɔ olu de ma ko navigateur. Minnu tun bɛ bateau kɔnɔ olu bɛ yaala olu de bɛ jamanaw lamunumunu. Donc 14e siècle là navigateurs de donna diɲɛ fantan naani bɛɛ la mais o fɔlɔla ka jamana fɔlɔ minnu yaala o de ye Afrique. U ka port fɔlɔ tun ye min ye o de tun ye Portugal ye. N'i bɔra Portugal i bɛ 150 km tɛmɛ tuma min i bɛ don Maroc kɔnɔ. Kilo 100 ni 50 i bɛ don Maroc kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ don Sahara espagnol kɔnɔ. A bɛ don i bɛ bɔ don Sénégal kɔnɔ Mauritanie kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ don Sénégal kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ don Gambie kɔnɔ. A bɛ don i bɛ bɔ i bɛ na Sierra Leone kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ don La Guinée kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ na don Libéria kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ na don Côte d'Ivoire kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ taa Ghana kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ taa Nigeria kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ taa Gabon kɔnɔ. A bɛ bɔ i bɛ na jigin fo ka taa Afrique contourner sur l'Afrique du Sud. N'i y'o bɛɛ contourner tuma min i bɛ don Mozambique de kɔnɔ. Mozambique bɛ fan dɔ fɛ Madagascar bɛ fan dɔ fɛ. I bɛ bɔ i bɛ taa jamana min kan o de ye Inde ye. Ni sera Afrique Sud ka ban. Voilà i bɛ tourner. Ni tourner la sisan i bɛ na. I bɛ taga Inde. N'i donna i bɛ Madagascar bɛ fan dɔ fɛ i bɛ yɛlɛ ka taga Inde yan fan fɛ n'i donna Inde kɔnɔ i tagara jamana wɛrɛ la. Donc comme Madagascar aw minnu y'an kalan olu bɛ île de kan à droite. U bɛ jiba in kɔnɔ. Jiba in de kɔnɔ. Parce que olu bɛ to nin dɔ de kɔnɔ. Nin bɛɛ kɛ a bɛ fɔ nin fɔlɔ mɔgɔw ninnu de ma ko les navigateurs. Diɲɛ dɔnnaw. Nka u ye Afrique contour de lajɛ a pɔriw gansan u y'o de kɛ k'o ban k'o dɔn fɔlɔ. N'i bɛna don so kɔnɔna la hali n'i b'a fɛ ka na don i y'a faamuya nin salle nin kɔnɔ i tɛ tɛmɛ goudron in de la fɔlɔ. Nka n'i donna kɔnɔna la a b'i ka to ne donna kɔnɔna la n ye Ali ye ɲɛ la n ye Jigiba ye ɲɛ la n ye Nani ye ɲɛ la. Kosɛbɛ. Donc a bɛ fɔ olu fɔlɔw ma navigateur. O navigateur ninnu ye jɔnw ye. Da Costa o tun ye portugais de ye. Ale nana fo Sassandra yan. Ankɔrɔ yan Abidjan Côte d'Ivoire kɔnɔ. Santarém tun bɛ yen o fana nana fo Elmina Ghana kɔnɔ. Barthélemy Diaz tun bɛ yen o nana fo Cap de Bonne Espérance Afrique du Sud kɔnɔ. Fo Jukɔrɔla la. Vasco tun bɛ yen Vasco de Gama o fana nana o y'o bɛɛ contourner o tagara fo Inde. Dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ ma na yan olu tagara Amérique a tun tɔgɔ ko Christophe Colomb olu tagara Amérique découvert. Christophe Colomb. O de ye Amérique découvert o y'a sɔrɔ européens tun t'a dɔn Amérique yɛrɛ bɛ yɔrɔ min. Olu yɛrɛ tun t'a dɔn. Ko jamana dɔ bɛ yen i y'a faamuya sanu ni fɛnw bɛ yen mɔgɔw n'u kunsigiw ka jan u fariw bilennen don. Donc Christophe Colomb wulila yɔrɔ min dɔrɔn k'i tilen fiɲɛ a poussé ka taga a donna a ye jamana in ye a y'i kanto ko n sera Inde parce que olu tun ko k'u bɛ taga Inde de jawa a ma se Inde a tagara Amérique de. Allahu akbar. O de y'a to a y'i kanto américains ma ko olu ma ko amérindiens o tuma a tun b'a fɔ américains ma ko indien fɔlɔ. Indien voilà. Mais comme u y'a lɔ ko Inde fana bɛ yen ko a kɛra tɔgɔ fila ye dɛ ninnu ye indiens ye ninnu ye amérindiens ye. Donc a ye Amérique découvert o bɔlen kɔfɛ kelen tun bɛ yen u bɛ Alassane yɛrɛ tɔgɔ da u la u b'a fɔ ko Magellan bi mɔgɔw b'i kanto Magellan parce que il a fait le tour du monde ale ye diɲɛ bɛɛ de lamunu a bɛ fɔ o ma ko Magellan ale ye diɲɛ bɛɛ lamunu ale y'a lɔ ko diɲɛ bɛɛ lamunu Magellan. Donc u ye nin bɛɛ kɛ tuma min u ye Afrique dɔn u ye Amérique dɔn u ye Asie dɔn tuma min baara filanan min nana i kanto ko o tuma na an bɛna en profiter ninnu ka hɛrɛ kan kɛ
jigiba ne so be jigiba bolo terrain be jigiba bolo jigiba ka wari be sororo mi teta yini ambe tayri ne sanu de be sororo en beta sanu nyini ne wari de be sororo en beta wari nyini ne lulu de be sororo en beta lulu nyini ne jaman de be sororo en beta jaman nyini donc groupe folo minun kerani aba fonu mako navigateur flana minu ne ka suru ulu blakana aba fulu mako explorateur aywa ulu nana navigateur ulu na yoro ulu dona jamana ko nala nunu woni nunu koni akeni bateau ye flana ulu navigateur ulu na ulu dona jamana ko nala nunu koni acheba de oui acheba explorateur donc acheba ulu be nakana alaje mi rebe ka korobo ka do kono de ka ni ka lo unyela ni ndia to tubabu serana on din technique façon inte ambolo pati ni technique façon be mo kilen kilen non de bolo nyaaye ndo ciela abe fongo fe beka abe arranger len de oui akala vi organiser len de trop aka fait organiser len de trop nous sommes au combat donc à façon do yalla ni ndia dia nyakatama fe wallahi parce que ne mo kadi yakadi de tesara sarata la fofo ita gonza ma ke ya ka fait be organiser le tout ufa gonza ma ke man frafin farikolo de bala mais to hakli de bala gonza ma ke mande farla nyonga keita musa dama ko ni matigi yeme afuru wala gonza te parce que ni yata jili chama be ati ko nye chama de yini kallo edu ya soro de aflana nya no ba fuko explorateur fana be comme tuma chama ta ambulo mbenu to kelen fo afo kelen to ko mengo park on nana kana fleuve Niger te me fo kata fo segu ayef mi nyanyela akombetani fo mbalma wiye hera minumbe ya ode ni mali be ya asro mali to ta la fo asro anga kele obuka kele nunu fe mbela ni chein te manam ulute bakalama flana au Clapperton au Trarafo Tripoli sabana les frères Lander ulu dona kata fo golfe de Guinée la ulu nana kana yala ya mbela antakalama nanina René Kaye on nana la Guinée kabo la Guinée kana fo Côte d'Ivoire kateme Côte d'Ivoire ka te yere sur fo Tombouctou petit ay retro da ko Ablaye puisque avait frafi finu ni fe on bedo ne arabu ni to bo nyona ne ay finu da market arabu yewa akara ko arab Ablaye o fana temena do re fana temena ko Bart do re fana temena ko Burton do re fana temena ko Livingstone ou lutra fo Congo do re fana temena ko Stanley ou lutra fo Tanganyika do re fana temena ko Brazza o de dara Brazzaville sigi Brazza to dara odela Congo Brazza dara odela aywa ninu bede ni ke abe fo ninu de mako explorateur Allah ndesa ali ninu de frafina décortiquer ka ki ko tika ka woro ka do ka lo mimbe ninu ka intérêt nimbe soro ni sanu imbe soro ni yoro la jama be soro ni yoro ina fe ni be soro ni no uka yala ukono esam atara kata fo ubara upara unye utara fo parent maunye utara fo et espagnol oui kata fo portugais oui kata fo français oui kata fo anglais oui kata fo hollandais oui koko se sambara tsera mina ametu kele ametu kele ambe don ne minu sona anga don anga barake nyon fait ambu ka fait exploiter devant eux ambu taduma ambantata ngane minu maçon aywa armée flenie ambe armée blanche reflala flanana ambe feni do fana ke o de missionnaire ouye o de chrétien minu benale pour que kaseka non seulement ambu kele mais ambe tla kanga idée ou ni fendu mo pour que kake chrétien alinga kuma chata to la jede fona ni navigateur ouye flanant ni chose explorateur ouye maintenant sabanant sera abe fuluma les conquérants conquête de avec de ma conquête oui ne minu sona mbetoni ambebe ne minu maso ambebe la est-ce que frappé be de beso ayi chum abada bete ayi bete so kana so ni na jamana wala ni minu organiser te fangate minu na ulubi kanto anga sigi ni min dama we anta ni sereka min tay bitanoye nga do be ya famia comme mbenu de trophée c'est ça OK d'accord tanoye abiki uta on va se émission en bas diffuser ce fait donc nous nana
u nana sɔrɔ minnu fana bɛ yen olu de fana ka kɛnɛ olu ka to ko conquête daminɛna sisan o conquête ninnu nana minnu sɔnna fɔr'u minnu ma sɔn a bɛ fɔ olu ma ko les résistants. oui ninnu kɔni ma sɔn. ayi an tɛ sɔn dɛ n'aw kɔni b'an faga aw b'an faga k'an ka armes to an bolo mais an b'an ba dɛ n'aw b'an expulser k'an ka armes to an bolo mais an ma sɔn dɛ. olu mɔgɔw a damadamanin tun bɛ jamana damadamaninw na n bɛ na a citer a fɔlɔ la Dior Diop le damel du Cayor. jɔlɔfɔw donna n'a ko jamais ma baɲa n tɛ sɔn ma baɲa tubabuw tɛ don ka jamana kɔnɔ ka na k'u bɛ rayi da ne ka sokɔnɔna la n tɛ sɔn bi n tɛ sɔn sini a y'u kɛlɛ u y'a kɛlɛ u labanna ka s'a la sabula kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo u y'an étudier mɔgɔ min nana ka n'i étudier k'i dɔn n'o ko k'a b'i kɛlɛ a bɛ s'i la dɛ a filanan olu tun bɛ Sénégal du Sud la a bɛ fɔ ma Maba Diakhou a ba de ye Diakhou ye a jamu de Ba Mamadou Ba Diakhou n y'a f'i ye an ka émission dɔ la n ko Cheikh Umar bɔlen a tagara Mamadou Ba Diakhou lajɛ fo ka taga Sénégal du Sud la fo Gambie yan fan fɛ a y'a ɲɛ tuma min a fana y'a ka résistance kɛ a fana ma o labanna ka se a fana na. Ala de sa. Na amasa. Cheikh Amadou Bamba. Touba. De Touba. Ah bele. Le chef des Mourides. A ma attaqué ni kɛlɛ mais ale y'a attaqué tuma min ne ka sɔrɔ u b'a fɛ ka christianisme ladon ale fana k'ale bɛ mouridisme ladon ninnu fila tɛ se ka bɛn ɲɔgɔn fɛ tubabu ko ko tuma anw ta de bɛ kɛ tiɲɛ ye u y'a fana kɛlɛ u y'a évacuer ka bɔ yan ka na n'a ye fo Abidjan yan ka taga n'a ye fo Gabon u y'a évacuer Gabon siɲɛ 2 u labanna ka s'a la a naaninan ye jɔn ye Mamadu Lamine Dramé o wolola Kayi kɛrɛfɛ dugunin dɔ tun bɛ yen o tugakaw ko kɛra ye a bɛ fɔ o ma ko Gunjuru Mamadu Lamine Dramé fana ye arme bɔ ka wuli ninnu kɛlɛ tubabuw kɛlɛ nka arme b'u bolo ka tɛmɛ a kan organisé bɛ ka tɛmɛ a kan u y'ale étudier ka sɔrɔ ale yɛrɛ ma ba kalama k'a étudier don u y'a ka peuple étudier ka sɔrɔ a m'a dɔn k'a ka peuple étudier don à travers les conquérants à travers les explorateurs à travers ceux qui sont venus avant les explorateurs qu'on appelle les navigateurs. C'est ça. Non. U y'a fana minɛ o labanna k'a fana bi o kɔfɛ Cheikh Martel fana y'i kun bɔ a fana kun bɔlen tuma min an y'a baro bɛɛ fɔ yan a kɛra n tɛna ka se ka segin a la n ye tɔgɔw kelen kelen de fɔ munna ninnu wulila munna ninnu kɛra résistants ye u yɛrɛ résistants ye par rapport à quoi? C'est par rapport au fait que l'étranger veut venir prendre ta terre. Ne fanga bɛ mɔgɔ min na i b'i ba dɛ fo n'u ser'i la tuma min kosɛbɛ a fana laban i y'a labana a labana yɔrɔ min Bandiagara kosɛbɛ a kɛra ten Dɛgɛnbere o kɔfɛ a fana ye fanga di a den ma Segu a chose la o tɔgɔ ko Amadou Tall Amadou Sékou Tall tubabuw y'a fana kɛlɛ ka se a la fana la a fana bɔra résistance la fana bɛnna Segu donni bolo kan o kɔfɛ cɛba ye a se k'u kɛlɛ cɛba ma se k'u kɛlɛ cɛba ye teriya ɲini u fɛ u y'ale to yen ale ma kɛ résistant ye mais a dɔgɔkɛ Babemba y'i kanto ko n tɛ sɔn de mon vivant les Français ne mettront pas les pieds à Sikasso jamais en 1898 u y'a fana faga n fana bɛɛ a bɛ fɔ ninnu bɛɛ ma ko résistant an ka taga Laginɛ cɛ dɔ tun bɛ yen fulaw la a tun b'a fɔ ko Bokar Biro fulakɛ de tun don a fana fula ninnu bɛɛ la a fana y'i ban k'u tɛ se ka se ale la abada u ma se ka se o y'a fana bi o kɔfɛ an taara Tchad dɔ wɛrɛ bɛ yen ko Gilele fana y'i ban tubabuw ye Gilele fana dencɛ tun bɛ yen a tun b'a fɔ ko Béhanzin fana y'i ban tubabuw ye u y'u fila bɛɛ minɛ u y'u bɛɛ faga o kɔfɛ an bɛ se cɛ kelen min ma bi o de y'an ka sujet ye bi n'a bɛ fɔ o ma ko Alimami Samori Touré a bɛ fɔ nin bɛɛ de ma ko résistant Ali ne bi tɛ e tun bɛ résistant kɔrɔ dɔn wa? Vraiment ne b'a mɛn français la ten. I b'a mɛn français la mais t'a dɔn a kɛra kun min kan. Kun min kan oui. O de y'a to n y'a fɔ Jigiba ye n ko n bɛ taa sanfɛ ka segin ka na an ka sujet yɛrɛ la bi. Samori Touré ye jɔn ye? Naam.
jiba ya fiye odo ko maninga do afa maninga ba maninga Samori Touré wolo la yoro juma abo foyende ma ko la Guinée bi la Guinée yoro juma c'est un pays africain ani Côte d'Ivoire be danjela la Guinée tlalembe shiro juma la Guinée tlalembe yoro nani de Conakry enfant abo foma la basse Guinée ou la Guinée la côte ni yelena ibita flaw ka yoro la abo foyema la moyenne Guinée ni yelena sans fait ibita la haute Guinée la ni dara o jukorla la ibita la Guinée forestière la mais anga sujet be djman kambi c'est la Guinée la haute Guinée parce que Samori wala yoro de la mande ba crève la ni de la fola enfleur mi au période nina parce que mande tun tira en période mina 1830 wasro mande tira mande toni de niye résistant minu wulla o yasro bonen minu ni fe minu be nya fiye ngo jonya ye fendo ye Allah kan tisu ali en pana ye eroni kuna résist explorateur ka yorola jonya ko parce que hakili bola en pana ye eroni kuna bena sigama ikanga fodu mako la traite des noirs parce que anga geru ni fe numbela ambe jonke anga jonkera ya famia tuabu ka fere fendo e utara Amérique découverte mami uya e dukolo kai uno hakle la sanu ni fe minumbe soro yu moye nga uya do comme dukolo kai or indien minumbe américain minumbe u tese senena ko amena senekala ni frafina parce que senekala be soro frafina donc jo minumbe frafina anga mo ye jonta ta ka fere uma uyulu takubla bateau kono katanu ye fena abo fonu mako la traite des noirs oh la kabuna da bade mine kabuna da bade fere ta fere ika sagabe fere chomi comme si be fere chomi kontakite mais d'abord mo folo mi nyake arabu de folo la kake nya fiye o de sunyata sele ma mi ne ka soro sumanguru kante ya ato continuer alwa chokoroba mi mbora mande kana siri nani sunjata ye nyon soro mema si c'est iba to do biwa o yene si c'est ni chokoro mi na la kana sunjata soro fena iba to do bofani ya papier nyeni en kungulo nyagamenen do aywa il faut revoir ce qu'on a déjà dit bien sûr si c'est way hakli jigala tel doni comme akasurima bon donc au chokorobani Nyafiengo il a eu 366 oui c'est ça hakli jigala sa hakli jigala sa ayi kanto sunjatama igele ika aywa esclavage bojamana ko mori chokorbay oui si c'est igele ika esclavage bojamana ko no parce que esclavage de anga mondore parce que sini masini modo bini profito la kana esclavage do anga jamana kono ka anga mo takata fere chokorban tumbe kodo ko so hakili jigina la few wallahi sunyata esclavage boy au-delà mais deuni modéo maseka esclavage boy puisque wari soroda de tundo jigima mafia c'est ça koni ay mo do be trayoro dola buta yoro dola non wa sorona fa ko de ne fin dote te trayo wallahi mais chokoroba ni de akona ma esclavage ntaka nena ay esclavage nimba banama esclavage batbou benado et babou dona ils ont emporté 60 à 100 millions de personnes en Amérique ulu debe américain noir ou labi Barack Obama ou de ulu modéo nyepi kunta kinto de adamine abe Barack Obama labi en tout cas président yepi donc c'est que rote tchela donc tracho de nyebone utara kozimina o de nyebone ou yo toro minye o de nyebone oui tobu yu kede ina foko saw tant que guerre tu make Amérique faut qu'elle ne fait bo ya fin d'obey au guerre tu make américain on te frappé une valeur d'autre ni frappé la bana attaquer sabaounya frappé la bana attaquer président yepi aux États-Unis à la DBC entre 1800 bon des noirs ni tumala amba fait ka date de fanya entre uluka traite wati le 15e siècle le 15e siècle 16e siècle 17e siècle ambe 18e siècle de là Samori Benatmami ok d'accord afam au 18e siècle la 1848 au esclavage esclavage annulé ka datu ka pa koy mate ma fait non tout le monde est libre
nga américain ma fere fu ka guerre kelen tuma min de sa u ye frafina u ya puy donc mbe sigin kana Samori la donc au Samori de yi to ni fɛn façon ina esclavage tourné tuma min fa sigini tuguni kana fo ka kɛ fɛn dɔ ye Samori wolola au centre de kɔnɔ en 1830 a wolola yɔrɔ juma Minianbalandugu à côté de Sanankɔrɔ o bɛ Haute-Guinée de la bi Haute-Guinée yɔrɔ juma ye jamananin fila tun b'a yɔrɔ la n y'a f'i ye ko kelen tɔgɔ ko Toron kelen tɔgɔ ko Konia o jamananin fila Toron ni Konia olu de ni Côte d'Ivoire bɛ dancɛ la bi Madina b'a a dugu kɔnɔ bi. Merci. Kuma min fɔla jiba b'a dɔn kan bɛ bi ni min ma. Mande kɔni ni y'o fɔ o ye ale. Donc o Toron nin kɔnɔ Minianbalandugu nin kɔnɔ y'a faamuya Sunjata wolo Samori wolola yen de. A fa tun tɔgɔ ko Lafiya Ture. Donc a wololen tuma min o jamana o san kelen kɔnɔ bɔnɛ min kɛra o san kelen kɔnɔ Siselakaw ka kuntigi dɔ tun bɛ yen o tun tɔgɔ o tun ye Sise de ye ale fana ye a jamana in kɛ a ta ye a ye jamana dɔ dilan ka yen k'a ta ye k'i sigi k'a fɔ ko ne de ye yan faama ye ko k'e de ye yan faama ye a ko hɔn ne de ye yan faama ye ko bon donc sisan sa aw bɛ l'impôt sara ni cɛkɔrɔba in ɲɛ o tun tɔgɔ ko Moriwulen Sise. Moriwulen Sise ye jamana in dilan k'a ka capitale kɛ Madina ye. A ye Siselakaw sigi fanga la yen mais ale Moriwulen Sunjata Samori mɔkɛw olu bɛɛ bɔra Kankan de u bɛɛ tun bɛ sigili Kankan de. U bɛɛ de déplacera ka na dɔɔni kɔfɛla la donc Moriwulen Sise ye jamana in sigi tuma min mais o y'a sɔrɔ n'i sera Toron n'i sera Konia i bɛ taa sɔrɔ fɛn o fɛn tun bɛ yen silantanw de tun bɛ yen politigiw tun bɛ yen somaw tun bɛ yen ninnu bɛɛ de tun ye mɔgɔbaw ye mais a ye jamana in sigi yen a y'o sigi tuma min ala y'a kɛ kɔfɛla la 4 ans après 30 ans après 10 ans après en 1840 Beretew fana nana ka na au sein du Milo ale jamananin kelen kɛrɛfɛla la Beretew fana y'u ka jamananin sigi kɔrɔ ye autour de Milo Ali kana ɲinɛ n ye min f'i ye n ko janfa de y'an ka kuma base ye bi n ye kuma ta jigiba ka kuma kelen min ta i y'o de ta ka segin ka na parce que cause de bɛ ko bɛɛ la kana ɲinɛ a kɔ n tɛ ɲinɛ a kɔ fewu Ali en 1840 Beretew fana y'u ka dugunin sigi ten en 1845 Vakaba Touré ale fana frontière nin kɔfɛ c'est-à-dire côté Côte d'Ivoire o jɛnɛ yan fan fɛ ale fana y'a ka jamana sigi en 1845 cɛfarinw bɛ yen donc jamana saba sigira an filɛ yɔrɔ min nin zone kelen in kɔnɔ nka bɛɛ b'a fɛ i ka fɛɛrɛ kɔnɔ ka dɔ in ta k'a bila i ka mara kɔnɔ Ali kɛlɛ bɛ yen wa wali diya de bɛ yen kɛlɛ de bɛ yen kɛ Sise b'a fɛ Berete ka ne janfa tɛ yen o bɛ ɲɛnabɔ wa abada tɛ ɲɛnabɔ ne kagoya tɛ yen jɔn bɛ se ka jɔn ta a bɛ gɛlɛya kɔni ni yɔrɔnin tɛ ja fewu an b'a conséquence de filɛ an bɛ conséquence de ɲini na sisan voilà donc o kɔfɛ en 1845 problème dɔ tun bɛ Moriwulen Sise ani Vakaba cɛ kabako Sise ni Touré n tɛ se ka don a fɛn bɛɛ la nka cɛkɔrɔbaw ye fɛn dɔ fɔ n ye ko Moriwulen Sise fa ba tun ye a tun ni Vakaba ba tun ni nin tun bɛ fɛn dɔ la a ye ko dɔ kɛ Vakaba ba la a ma diya Vakaba ye or Vakaba karamɔgɔ de tun ye Moriwulen Sise ye Moriwulen Sise ye Vakaba éliminé Vakaba ye Moriwulen Sise faga a ka morikɛ yɛrɛ janfa tɛ nin ye jigiba ka kuma fɔlɔ ma daminɛ a kɛra janfa fɔlɔ kɛra o kɛlen tuma min ale tagara ka t'i sigi a ka Vakaba la Kabadugu n'o ye o jɛnɛ ye yan fan fɛ Moriwulen Sise dencɛ fila tun bɛ yen kelen tɔgɔ ko Sere Burulayi oui kelen tɔgɔ ko Sere Birama mais Sere Burulayi de tun ye kɔrɔkɛ ye kɔrɔkɛ de bilala Moriwulen Sise place la
dugu kono ye o toron. Ali, ça s'est fait en 1845. Au 1845 ni Samori tun wolola a tun ye san 15 dɔrɔn de sɔrɔ. Samori tun ye denmisɛnnin ye. Nka a ba tun bɛ wolo dugu kɔnɔ, a ba tun bɛ miliyɔn dugu. Ni y'o to Sisew y'o to ye mais pour que k'u ka jamana boɲɛ u yi jiginna ka na Samori ka duguni n'a y'a faamuya ka na miliyɔn dugu ta ka jɔn caman kɛ ka Samori ba kɛ jɔn ye. Samori tun bɛ san 15 la. Samori ko nin se ka bɛn ne ba taara yɔrɔ min ne bɛ taa nɔfɛ. Jigiba y'a f'i ye sisan. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye kɛlɛ kɛ i ba nɔfɛ, mɔgɔ mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ i fa nɔfɛ, surtout ba n'i ye kɛlɛ k'o nɔfɛ a kɛra cogo cogo fo Ala k'i dɛmɛ, a kɛra cogo cogo fo Ala k'i kunkɔrɔta, a kɛra cogo cogo i bɛ objectif min ɲini na f'i ka se o objectif la. Ba duwawu ɲininaw a y'a teliya. Jeliba kuma kɔnɔ o don cɛ dɔ tun ka kan ka Samori ka fanga importance sɔrɔ. A cɛ ye n'a muso tagara ka t'i da a ka li jukɔrɔla la, jinɛw nana y'a faamuya ka na bi a kan, a y'i kanto ko mɔgɔ b'i ka so kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ ka so kɔnɔ. O cɛ min tun ka kan ka Samori ka importance ta, importance bɔra ale bolo ka na di Samori ma. Yalo kun de bɛ ko bɛɛ la sa. Jigiba ka kuma in ne tun t'o lɔn, ne filɛ min fɔla Jigiba tun t'o lɔn, a filaw ma don ɲɔgɔn na sisan. A donna ɲɔgɔn kɔrɔ k'a sɔrɔ ni sɛbɛnnen don e ta in sɛbɛnnen don ale ta in dun a y'a ta fɔ. Karamɔgɔndayi. A ko ɲɔgɔn ma don ɲɔgɔn kɔnɔ. Ko histoire bɛ ten de n y'o de f'i ye. A sɛbɛn ka taa. Donc Samori ko ne ba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ sa yɔrɔ o bɛ taga ye. Samori nana ka i yɛrɛ kɛ jɔn ye seere burula i ka armée kɔnɔ. Ka don ka kɛ caporal ye, ka kɛ sergent ye, ka kɛ capitaine ye, fo ka kɛ y'a faamuya colonel ye au sein de l'armée. A ye armée organisée de tout temps. A ye san 7 ani kalo 7 ani tile 7 de kɛ armée kɔnɔ ye pour que k'a ba bɔ jɔnya la. Lisano. Ali a labanna a ye kalo 7 kɛ tuma min, ça c'était en 1850. A ye kalo 7 san 7 kalo 7 ani tile 7 kɛ tuma min, a ye ko ba e ka bɔ jɔnya la n bɛ t'i bila so. A tora ninnu ka armée kɔnɔ. Lisano. Ali. On est en 1858. 58 maintenant. Tuma bɛ taa la. Samori ye engagé ninnu ka armée kɔnɔ, a bɛ kɛlɛ kɛ la, a ɲɔgɔn cɛ tun tɛ yen. Puisque a fana ye cɛ min ye a ka ko ka gɛlɛn, Ali ɲɔgɔn dɔ de don. A n'a bɛ bɛn tuma o tuma a y'a sɔrɔ fo ni tilenna dɛ, n'i ma tilen kɔni a kɔni tɛ bɛn. A donna n kɔrɔ e bɛ bɛɛ jogo dɔn mun fa. E bɛ bɛɛ jogo. Ko ne ka sɔrɔ ka ko Samori ka ko ka gɛlɛn, a bɛ ka to mais ne ka ko ka gɛlɛn, mais mun de don parce que fɛn min aw bɛ deli ka min kɛ, jama bɛ deli ka min kɛ, ne t'o de la. N ye n ban k'an ban. N'i y'a ye n bɛ n ban kun de bɛ ban nin na. O de y'a to Samori kɛra résistant ye. Mais nin période in na o y'a sɔrɔ tubabuw ɲ'a f'i ye, tubabuw tun donna farafinna kɔnɔ, u donna fan dɔw donna ni Saint-Louis ye, dɔw donna ni Assini ye yan. Tubabuw tun ko k'u bɛ mun kɛ puisque u ye jamana dɔn kama, hɛrɛ ni fɛn minnu bɛ yen, feereli fɛn mɔgɔw tun bɛ feere fɛn minnu na, sanu minnu ni fɛn minnu bɛ yen, tubabuw ko k'an b'a fɛ ka na commerce de kɛ. Donc u donna. Tubabuw tun hakili bɛ min na au moment où Samori bɛ nin yɔrɔ in na, o de tun ye Amadou Sékou ye. O y'a sɔrɔ Cheikh Oumar Tall tun ye Amadou Sékou bila a ka place la a Sékou. A ye Sékou mara. O y'a sɔrɔ a yɛlɛnna ka taa Bandiagara, ka taga Masina mara, ka den dɔ bila ka t'o bila Nioro, ka a ka armée tɔ bila ka taa fan dɔw bɛɛ fɛ. O y'a sɔrɔ Amadou ni a den fɔlɔ o de tun ye Sékou kuntigi ye. Tubabu ko fo ka Amadou Sékou bi. Tubabu tun tɛ Samori kalama ni tuma la. Nda ye ka k'a bɛ kɛ tuma min, ni Samori bɛ yɛlɛ ka tuma o k'ale bɛ na ka na ni a ba labɔ tuma min, o y'a sɔrɔ tubabu tun tɛ Samori kalama. T'a kalama kun bɛ. T'a kalama k'a bɛ balolen. Mais u tun hakili b'a la, tubabu ka armée bɛɛ tun bɛ bilenni ka sin Amadou Sékou de ma. O y'a sɔrɔ o bɛ Sékou. Il faut que an ka na ka na fanga bɔ fulaw bolo, an ka fanga bɔ tukulɛriw bolo, k'a di bamananw ma, k'a di kulubalilakaw ni jaralakaw ma. Parce que an n'olu bɛ se ka kɛ fɛn ye, an n'olu bɛ kan kelen na, mais fula ninnu y'a faamuya ils sont trop résistants, u tɛna sɔn. Donc nin période nin na a tun b'o cogo la, je t'ai dit on est en 1858.
tobutu miriba bébé. Au 1858 nina 2 ans après aywa ambe Sikasso fanga là Sikasso fanga fona commencer là puisqu'il y a Sikasso cap histoire fille on fona commencer là on fera be bola dondoni au 58 là Samori aye ninu bot mami ani sere Burlai Sara Brema oni Samori tepe u ka kan yere te kelenyi u yere te se ka benere ninu flag ni se ka benere Samori ko kay de taye fanga ne boy ka fanga ko rambe trayro Samori bora sere Burlai fe sere Brema fe ka sinkana kani engagé berete la kaw fe Janfa do teni etuni kala janfa do asrana janfa nye abolla kata alefuna sani kane janfa ne be janfa sani e kane janfa oko danger de bala e ka general ka boy ka arma ya fuma kati e kala ye kati nye trola c'est vrai ni barka bila ya famia na foro ko danger be yorora abi ko bi bade ba fiye ayi bolla ka bo sere Brema ka yorola kana berete la ka yorola ani berele la ka akera cheminde do nana di ka yorola yorom dra bi ka yoro bonya ninche bay betende kuyate iture na doni kayoro la rom dron mafia te kokede mais abi kayoro élevé avec valeur d'âme valeur min takono aka personnalité de bokke aka yere don anaka kokena anaka intelligence anaka bara oui adona ni yoro de la yafumia ay bretela kawka armée klakanya bretela kawko ko antena te frayla tuni mbu bola ya famia janfa be yoro betuni utuma veka janfa bola bretela kaw fana yoro la atara kamara la kaw ka yoro la bayan kam abaka mo sa tara benge fo ha bele ha chefaria ulugo kawa ko sawi yalla ko sabede on ko ni on berindende yiye mais anga laydu do ta nyogonye donc tagara yoro do la abu foye mako diala utagara kata diala o ye laydu ta nyogonye ko c'est ça on va faire réellement il kana ba on fait akon non te ba on fait ne nga fere de do ngante se ka to armée kono armée mba bi ni ku benefa moi j'ai une importance fin do bene kenema out min kala j'ai beaucoup de choses devant moi fin do ben kono na nyefela la mais se ka to laté o da tomber changement ban noke nte changer parce que be changer parce que janfa ben kono o janfa kilindi ay wa jiba yo kuma kilindi fo o da tongu ngala no nganga ko be basé janfa de capi ali o de kerasa anga sama 4 minutes bibulo ali marama bande c'est trop long il faut que tu fasses expose la docteur kana jigina quoi d'accord t'as 6 minutes encore ali o de kerasa sera kamar la kaw fe nga chef la tumbabolo kelen to mori finjan jabate kelen to nyamakala amara nunu nyaka onu ka conseiller bawi comme ne ya ko conseiller pichon na ko ita droite fait ita na ko ta gauche fait nunu flat mba fait ayulu be engagé au sande asikira sanakoro ayaka fanga sigi sanakoro sisa ya fanga tayere ay fanga tayere a commencer ka fanga tayere nga kakigo halsa ayalla je ka ko kama ko folo donc ni ba ko ibeto doni moula sami makora donc au sana ou ya to da ko fama Samori Touré ko yasuluma almami dala folo excuse-moi aka concept ko islamia ba ka concept e guerrier dronde Samori mo folo minun tumbe utundo na islamia langa ulamana bekera tontigi e kofe Samori be bainka kelela mame ayela la feminke inafu jigiba de beno jigiba ko ni Samori de nyerla atakaram a islamia long kateme islamé to yereka akone faou banamina ya fama ne be labanga kaya me tontigi ala bene me sini me yela maka islamé ndax ko bara famu nya famu nya yoro famu sa sino ube bo kankant mami ube de tumbo okaina fire tundo na ga fa bora la tuni la vie bora la tuni na Samori kanto ko baba ambe to ala cette fois-ci dendu fanga mimbala ya famia abela baka fala do o de kera sisa sa donc a esile sana koro a singana tuni brete la kaw funa ko ka fanga tumbe ulu brete la kaw ka fanga tumbe mo che kele funa wulla ki kumbo funa na o tun to ko nantene famudu kuruma o fana yi kumbo sanfe kale fana ba fe ka fanga tay Samori ko fanga tie ande
An ba duwawu banko, fa duwawu banko, karamɔgɔ duwawu banko. Ayiwa an bɛ e tɛ se ka fanga sɔrɔ an kɔrɔ yan. A ye nantɛnɛ Famadu i kantu ma a ko ne b'a fɛ ka fanga ta yan ne bɛ e kɛlɛ n bɛ taa Siselakaw kɛlɛ. Samori ko sisan fɛɛrɛ de bɛ na dɔn sisan. Samori ye Siselakaw kɔrɔta contre nantɛnɛ Famadu ka tila ka nantɛnɛ Famadu kɔrɔta contre Siselakaw. Puisque a ye dɔ kɛ nin yɔrɔ bɛɛ la a bɛ yen bɛɛ dɔn. A b'a dɔn. Kuma min bɛ se ka e tɔɔrɔ a b'o fɔ Jigiba ye kuma min bɛ se ka Jigiba tɔɔrɔ a b'o fɔ e ye e mana o fɔ Jigiba ye e ye kɛlɛ sɔrɔ Jigiba mana ta fɔ e ye kɛlɛ sɔrɔ a y'aw bila ɲɔgɔn na a m'aw bila ɲɔgɔn na. Oui, sisan an bɛ kɛlɛ. Mun b'o kɛ ni intelligence tɛ. Ni arme dɔrɔn tɛ tactique wɛrɛ bɛ yen. Les Blancs ont fini par dire que on a atteint évidemment cette fois-ci l'homme le plus intelligent de tous ceux que nous avons connus comme résistants. Tɔw san kelen san fila an y'u bi tɔw san kelen san fila Samori ta tɛ kɛ san kelen san fila de. Parce que intelligence b'a la a ka kɛ. Et puis a bɛ yɔrɔ min mara la. A bɛ yɔrɔ min na a bɛ ka yɔrɔ la tubabu fɛɛrɛ min bɛ tubabu kɔnɔ o fɛɛrɛ bɛ kelen b'a kɔnɔ kɛ. Ah là c'est un autre problème. Donc a ye nantɛnɛ Famadu a ye olu bila ɲɔgɔn na ka a ni Siselakaw bila ɲɔgɔn na olu bɛ kɛlɛ la tuma min ne kɛlɛ gɛrɛla olu ka armement mɔgɔ minnu bɛ bɔ yen olu bɛ segin ka na Samori b'olu ta k'olu engagé a ka armement na. Samori bɔti ka bɔ o de la sa ka taga i yɛrɛ sɔrɔ fo kɔfɛla la on est en 1866 Samori taara ka t'i sigi fo kɔfɛla la tu kɔnɔna la Tɔnmayan fan fɛ ka ninnu to kɛlɛ la ninnu ye ɲɔgɔn ban tuma min fo a laban na y'a faamuya a laban na Siselakaw labanna ka fanga sɔrɔ ninnu bɛɛ kan Siselakaw ko sisan anw de kɛra fangatigiw ye bi Siselakaw ko sisan a laban na anw bɛ laban ka taga Wasolon tɔ kɛlɛ Siselakaw ye erreur min kɛ o de la o de ye u tagara ka taa Wasolon kɛlɛ u tagara Buguni yan fan fɛ ka taa kɛlɛ kɛ yen on est en 1866 o san de Cɛba nana fanga la Sikaso mais u ye tali min kɛ y'a faamuya u y'u yɛrɛ mago sa donc u ka armée fangatigi u ka armée affaiblilenlama de seginna ka na o y'a sɔrɔ Samori renforcera Samori ye ninnu to u ye kɛlɛ min kɛ y'a faamuya ma dɔn u si ka kɛlɛ la sisan a y'a sɔrɔ ale fana ye fanga ale renforcera ninnu affaiblila a ye ci Sere Burama ma ko Sere Burama bɛ cogo di Sere Burama ko tiɲɛ n'i ma na ka na n dɛmɛ n'i ka armée affaiblila ko ne nana k'i dɛmɛ i bɛ armée kuntigiya bɛɛ di yan dɛ a ko ɔhɔn puisque fan wɛrɛ t'ale la tuguni cɛ ye armée kuntigiya bɛɛ d'a ma ko sisan cɛ kelen min n'an kan ka kɛlɛ o de ye Sagajigi Kamara ye Sagajigi Kamara tun y'a oncle dɔ de ye a ba ka mɔgɔw de tun y'o ye. Gwanguna Sagajigi. Tɔgɔ ye. Gwanguna Sagajigi. Gwanguna Sagajigi Kamara a y'o fana ye a ni ninnu ye kɛlɛ kɛ tuma min a ye Gwanguna Sagajigi kɛlɛ. Or ale de ye ninnu ka ale de ye Siselakaw ka armée kuntigiba ye bi. Ok, m'a fait il ka terme de blagner parce que docteur comme à 40 minutes maximum. Donc ça. Bon, j'étais dans 5 minutes. Donne-moi 5 minutes. Il y en a. Ah, bébé. Ah, bébé. Non, parce que on va préparer. Non. Ok, on y va. Bon, on y va. Parce que on peut se préparer Kanye. Ok. Donc, aïe Sagajigi kele. Ka Sagajigi bi ale ni Sere Burama ye Sagajigi kɛlɛ ka Sagajigi bi mais Sagajigi kun t'a bɛnkɛ ya mais Sagajigi fana ko ne neveu bɛ se ka fanga ta ne ɲɛna cogo de ta dusukun b'a bɛɛ kɔnɔ kɛ nka barika bɛ min na o de t'a bɛ laban dɛ tiɲɛ wali nkalon barika min bɛ Samori la t'a bɛ laban donc a labanna ka Sagajigi bi maintenant Sere Burama y'i kanto a kɛra cogo di ko n bɛ n'an ye an bɛ sara tila an ye min sɔrɔ kɛlɛ in kɔnɔ an bɛ sara tila 5 ye ne bɛ 4 ta e bɛ 1 ta a ko mun a ko ne de ye kɛlɛ in bɛɛ kɛ o e ka mɔgɔw tun bɛ mun na ye u ma foyi kɛ o donc o kɔrɔ y'a yira Siselakaw la ko u commencera ka jigin ale commencera ka yɛlɛ et c'est dans cet esprit là maintenant là qu'il a tenté d'aller attaquer Kankan. Kasi Kankan tuguni ka taa Kankan parce que nin bɛɛ la a ma don Kankan fɔlɔ o don Jigiba ka kumaw a commencera ka don nin yɔrɔ in de la n bɛna don Jigiba ka kuma ninnu fan kelen de kɔnɔ a ye fan kelen fɔ fan kelen min b'a dafa
kɔnɔ se ka kaman kelen se ka kɔnɔ bila ka pan kaman fila de bɛ kɔnɔ bila ka pan kosɛbɛ kelen t'a pan donc kankanlakaw olu fana wulila tuguni ka i kanto Samori ma an bɛna accord ɲini fɛ a ko n bɛ sɔn accord ma kɛ an b'a fɛ ka accord ɲini fɛ pour que sini ma sini ayiwa an bɛ se ka taga y'a faamuya jamana min b'an kɛrɛfɛ an bɛ t'olu kɛlɛ a ko jamana jumɛn b'aw kɛrɛfɛ a ko jamana minnu b'an kɛrɛfɛ an bɛ t'olu kɛlɛ donc ani kankankaw ye fɛn don ɲɔgɔn cɛ Samori kɛra a armée kuntigi ye tuguni bien k'a ka armée b'a bolo ninnu ka armée fa kelen b'a bolo a bɛ fanga sɔrɔ a tɛ fanga sɔrɔ kɛra ye sa kɔni hali général yɛrɛ côté bilen Marsal yɛrɛ de a kɛra Marsal y'u to de la tuguni ka taga Nantenɛjɛ kɛlɛ Nantenɛ Famudu kɛlɛ ko o faga ye u y'o faga tuma min ayiwa u y'i kanto Samori ma ayiwa sisan e de ye fangatigi ye wala anw de ye fangatigi ye kankankaw ko kankankaw ɲaw dɛmɛ parce que aw ka jamana bɛɛ tɛ aw fɛ ɲaw dɛmɛ seulement pour que k'a yira aw la k'a fɔ ko na aw ye ne bila kɛlɛ kuntigiya la tuma o tuma o kɛlɛ bɛ ka ɲɛ. On est en 1880 Samori kɛra yɔrɔ bɛɛ kuntigi ye sisan a y'a bɛɛ minɛ sa a ye yɔrɔ bɛɛ minɛ tubabuw ko anw bɛ fɛɛrɛ ɲini na k'an bɛ taga ka taa Amadu kɛlɛ mais cɛba min b'an ɲɛ yan o ka jugu ka tɛmɛ ninnu kan tubabuw ye Samori kibaruya mɛn nin tuma de sa u ye Samori kibaruya mɛn Samori ko déjà ne renforce la o yɔrɔ la a ye kankan kɛlɛ tuma min a nana ka na kankan kɛlɛ ka tila ka kankan population bɛɛ déporter ka t'u bila Madina k'olu bɛɛ pousser tuguni Samori nana ka na sigi ka Bisandugu k'a ka capitale ye a bonyana a ma bonya de a bonyana a ye Bisandugu kɛ capitale ye tuma min a y'i kanto sisan sa Wasulu tɔ o kɛlɛli bɛna nɔgɔya ma n dɔgɔkɛ ka kuma tun bɛ o de kan o don yalo histoire bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ kosɛbɛ wallahi tariku ye farala ɲɔgɔn kan bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ de histoire bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ ni b'an ka jigiba kɔrɔta k'a yɛlɛ sanfɛ sabula a y'u pousser tuma min f'u labanna Sere Brahma neveu dɔ tun bɛ yen a neveu nin fana Sere Brahma tun man di ale ye Sere Brahma bi ka fanga ta a ye fanga ta tuma min Sere Brahma labanna ka na ale yɛrɛ faga ale fagalen tuma min a banna Samori kɛra situation kuntigiba ye sisan cɛ tɛ s'a la muso tɛ s'a la laginɛ mumɛ bɛɛ la cɛsi tɛ s'a la hali mɔgɔ yɛrɛ t'i tɛgɛ da k'i k'a kan yɛrɛ o période nin de la nin kuma nin nana ka na don a la jɔla o de tun ye i y'a faamuya n dɔgɔcɛ ye min fɔ o don jɔla ka événement nana nin période nin de la on est en 1880-81 événement nin bɛɛ kɛra entre 1880 81 et 82 et 83 pour que ka n dɔgɔcɛ ka kuma sɔn ji la ali nin kelen tuma min n'a sigira Bisandugu ayiwa a ye jɔnw caya o yɔrɔ de la sa u ye tɔgɔ nin d'a ma finalement u nana ka na tɔgɔ in d'a ma u y'a kanto ko sisan ne bɛna kɛ diinɛ bɛɛ kuntigi ye u k'an tɔgɔ da ko Alimami Samori Ture et puis n b'a ɲini Laginɛ fɛ ani ye jamana o jamana kɛlɛ bɛɛ k'a lɔn k'a fɔ ko ne jamanatigi ne de ye Samori Ture ye ne jamanatigi n b'a fɛ bɛɛ ka don silamɛya la lafiya ko an bɛ bɛn kuma bɛɛ la an tɛ bɛn nin kuma kelen in na dɛ k'an ka kɔrɔlen bila ka taa ten an tɛ bɛɛ tɛ se ka kɔrɔlen bila dɔw kɔni b'u ka kɔrɔlen kan n'a diyar'u ye tuma u bɛ don silamɛya la nka n'i k'i bɛ nin kɛ i y'a faamuya na mɔgɔw kɔni commencera ka muruti Samori ka murutiba kɛra nin san in de u y'i kanto a ma ko murutiba la grande révolte komi tuma ka jan événement ye an ka kɛ siɲɛ fila de n y'a kɛ pour que n ka kuma ka kɛ fɛn fila kan hadamaden ka keguya a b'i bila i ka keguya a b'i bila i ka se fɛn caman na janfa o de b'a to cɛ bɛ se cɛ la farafinna koɲɛw bɛɛ daminɛna yɔrɔ min mun y'a to résistants bɔra mun y'a to Samori ye nin kɛlɛ in kɛ mun y'a to résistants bɛɛ ye nin kɛlɛ in kɛ n ye kuma in fɔ pour que k'a kɛ nin conclusion de ye vraiment diyara n ye an seginna ka na yɔrɔ min o de ye nin ye ni ala ye don wɛrɛ jira n na sirata wɛrɛ jira n na an bɛ Samori ka sira tɔ continuer kabini Jigiba y'a bila yɔrɔ min wayawayanko kɛlɛ la ka taa Sikaso kɛlɛ ka bɔ Sikaso ka na Côte d'Ivoire kɛlɛ ka taga Buna
kana aywa Côte d'Ivoire to kele kana do fo gonja au niveau du Ghana ka segin ka retourner kana aywa Côte d'Ivoire kono tuni ka segin ka taga amina yoro la fo ka ta Samori bo fangala ne ala yi trata wɛrɛ yira na inshallah vraiment jigiba tun b'a fɛ n k'a dɛmɛ ne ka taga yen ko jigiba nana a ye kumaba dɔ fɔ a ko an b'a daminɛ Samori ye u ye janfaw siri Samori la yɔrɔ voilà a y'o fɔ ten de a y'a tɛmɛ wa a détail inshallah a détail ni sisan an donna o de la ale ye min fɔ à droite ne nana kana min fɔ à gauche a bɛɛ bɛna tugu ɲɔgɔn na woyanko kɛlɛ la kan karamɔgɔ taara a tɔgɔ Kɛmɛ Burama tagara ka taa yen kɛlɛ kɛ tuma min Bamako tali ani fɛn nana ne désormais an ka kuma bɛna taa nin yɔrɔ de la fo ka taa Samori ka ban kɛ hakɛto b'a la sali ala Muhammad abijekaw 14h09 an bɛ barika daw ye bidon ka bɛn tubabu kalo tile 14 avril 2015 ma saba de sigin bɛ plateau in kan yan Elhaji Sulemana Ture Dinani Ture Jigiba Kuyate Ali Jankumba ni ala ka jɛ an fana an ta bila bɛ ala kɔrɔ Elhaji Jigiba Elhaji Ali o bɛ kɛ don dɔ la ala ka sini kɛnɛya d'an ma ayiwa Jigiba Kuyate kuma bɛ taa a bɛ segin kani sɔrɔ yen sabula e de ko ten kami ne yɛrɛ ni hakili ma sɔrɔ a bɛ komi ne yɛrɛ kunna ka di dɔɔnin yan kojugu dɔɔnin yɛrɛ tɛ dɛ kojugu parce que Nani Ture Nani sigiya ko ala ka dɛmɛ diya min bɛ se kan dɛmɛ ni baara in na a bɛ ten a ko ali weleli bila dɔnnibaw la ko ka fara an kan yan dɛ o waati la maa si ma sɔrɔ fo i ka Kuyate kɛ min y'i sama kana ale kun bɛ kɛ volontaire ye mais ale ma micro sɔrɔ joona ala y'a si minɛ ala ka hinɛ a la inshallah Jigiba Kuyate ala y'i wele ka bɔ fo Bamako ka n'i jigi Alhassan Abdurrahman Ouattara na Bintu den ale de sigin b'an kunna bi kunandiya baarakɛla kuma caman mɔgɔ t'a la anw tɛ politicien mais an b'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ sen na cɛ o cɛ n'i bilala a la Côte d'Ivoire kɛlɛ bannen n'i bilala i bɛ jamana bila fɛ ale dun sera a kɔrɔ fɛ o n b'a fɔ n bɛ ayiwa soro jɔn fo n ma deli ka n tɛgɛ di u maa si ma n bɛ Ari Kɔnɛ bɛ je fo e ka foli la Nani ka foli la wa ni Nani taar'u ka assemblée la ko n ka foli kan bonya n kɔrɔkɛ i y'a bila yɔrɔ minnu na o de ye nin a bɛ ten Ali kɛnɛ b'i bolo fɛ an k'an ka cɛkɔrɔba lafiya docteur k'a ma ko an ka kɛ miniti 40 mais an taara fo miniti 49 tiɲɛ don n'i y'a ye a bɛ fɔ ko den ka barika ɲini barika de ka ɲi fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ barikaden n'a donna ko o ko la awa ala b'o ko o dayɛlɛ don bɛɛ ka taa fɛ barikaden n'a kɛra jamanatigi ye a bɛ barikamɔgɔw sama ka na barikaden n'a ye baro sigi barikamɔgɔw bɛ n'i sen don a la Ali Jankuma fɛn bɛɛ n'a magɛnfɛn don fɛn bɛɛ n'a magɛnfɛn ni mɔgɔ min taara i dogo ka yɔrɔ jan boli ka taa don tuba jukɔrɔ k'i sigi ka banakɔtagaba kɛ i tɛna tɛ limɔgɔ ye dɛ i tɛna taa ye i tɛna ye limɔgɔ ye i tɛna tɛ limɔgɔ ye donsokɛ tɛna tɛ sangin ye sanginba ni donsokɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ bawo donsokɛ ka hɛrɛ bɛ sangin bolo sanginba fana ka hɛrɛ bɛ donsokɛ bolo donsokɛ n'i ye sogo bon ni awa kisɛ ye sogo in faga sogo in bon k'a sɔgɔ joli min bɛ bɔ a la ni sogo bolila ka tunu la ka t'i bin fo tu kɔrɔ fan wɛrɛ fɛ e tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔn n'a sara ye limɔgɔw de bɛ wuli k'i sigi a kun bɛ bolila tuma min na jeli bɛ bɔn n'a kɔ sira min fɛ limɔgɔbaw dɔw de bɛ n'i sigi o jeli la k'o jeli min k'i fa limɔgɔ kɔni bɛ nafa sɔrɔ jeli la o don nka donsokɛ fana bɛ limɔgɔ sira in de ɲini k'a dɔn k'a fɔ ko limɔgɔ kɔni t'i sigi furabulu gansan na yen ten limɔgɔ filɛ sira min kan nin ye ne ka sogo taa sira de ye donc limɔgɔ fana awa donsokɛ fana bɛ awa sogo ɲini limɔgɔ siraw de fɛ fo ka t'i jɔ a ka sogo kunna yarɔ nin fila ye ɲɔgɔn mago ɲalan ye walahi n delila k'a f'i ye yan ko bunadamaden n'i ye duwawu k'i yɛrɛ ye duwawu a don cogo ka ca nka duwawu yɛrɛ i y'a don cogo o cogo la awa a bɛ hakili de nɔfɛ n ko yanni i k'a fɔ bunadamaden ma ko ala ka barika don i la a fɔ ko ala ka barika tugu i kɔ ni barika tuguni kɔ i bɛ se min na o bɛ tugu i kɔ i tɛ se min na o bɛ tugu i kɔ i bɛ min lɔn o bɛ tugu i kɔ i tɛ min lɔn o bɛ tugu i kɔ n kɔrɔkɛ min filɛ n'o ye Nani ye barikamɔgɔ don ale de nana baro in dayɛlɛ
abe baro in dale do mina o do ne be kaba nta don yero ngome nkunda ko dibaraka wallahi tunya awa ay ala deli femina o ye ko mbina mogo soro cogodi ni min be se ka je ke jamana deum baro ka jamana deum blasara o kera le hamina ye wallahi kera ne do ne fana be kaba ye ne bara be de ni université école deum be na de kana ne soro ta farafin irana ta faraje irana ta kababulon irana ta kiningana na irana ta ko naga ba irana ta mulbalni irana ta wosibira irana akara cogodi ta ko na ta ne kuru kan fuka akara cogodi afora cogodi ne fana kelme kan kono da diawla masga kuna officiellement nga kono dia de mbla nyefe dugutigi ni meru de ne bla o nyefe o man bla la nte sarata la fofo ite me ko mi nyaanyi ni ka nyaado ba o be ni jarabi na vendo ni jarabi na targula targu ye femba de ni bunala maden jarabi na targula ani mo mi alquran kana ni be mo waju abe kele wallahi o ifi abe fengele alquran jigina bunala madon ku la ben ku bla sara ni maneka targu fana ni ya fo afo chogo nyumana ni makeni natai eba adabo adamadenw bilasirali de kama k'u ka hɔrɔnya n'u ka yɛrɛwoloya n'u ka ladiriya sira yir'u la o kuma ne jarabira o de la kuyate o de kɛra ne fana jarabilanfɛn ye awa ne wulila ka na Abidjan yan ne nana n sigi n kɔrɔkɛ naani kelen o de ka chaise kɔnɔ o don a fari man d'a la a ye mankan min fana a wulila ka na n fo a nana ka na n fo k'a yira n na ale de ye nani ye ne de bɛ nin tariku in bɔ yan mɛ n fari man di n na mbeni wakati mbla ni ala ina wake ni ala sona ma amina jala ala fana yɛrɛ tuma nɔgɔya ko an y'a karabade abiyate ba fɛ ka segin kɔrɔlen kan dɛ an y'a karabade awɔ kɛra donc karabale o kɔnɔ an bɛ jɛ kɛ baro in de kɛ ka adamadenw bila sira kɔnɔ tiɲɛ ali hɔrɔnya ka di kosɛbɛ nka hɔrɔnya a bɛ ɲɛfɔ fana dɛ hɔrɔnya ye jurukisɛ de ye jurukisɛ min barantonin don buna adamaden yɛrɛ kan na nga hɔrɔnya in juru sirilen tɛ yiri la a ma siri nɛgɛkuru na a ma siri kabakuru na hɔrɔnya juru kunkolo b'i yɛrɛ de bolo a juru b'i kan na mɛ a juru kunkolo tɔ bɛ e yɛrɛ de tɛgɛ kɔnɔ a ma siri foyi la a b'i bolo hɔrɔn kamalen bɛɛ kana juru b'a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ n'i ma nin kɛ ni t'i k'i faga o kɛlen kɔfɛ ko ko karisa ye hɔrɔnya a ma hɔrɔnya kɛ dɛ i ye jagoya de yira la n'o tɛ hɔrɔn kamalen bɛ baara k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ma se siri ka gosi ma nin to yen i b'o to yen i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma jagoya nin kɛ i b'o kɛ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma jagoya nin fɔ i ko fɔ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ma jagoya Nani Touré fɛn min ye a maloya Nani Touré fɛn min y'a maloya n'a ye alikuranɛ kalan o ye parce que a ye tariku dɔn walima tariku fɔra ye parce que a y'a dɔn ko a mɔkɛw n'a bɛnbakɛw ka sirakɔrɔ tun don o y'a poussé k'a dɔn ko ne Touré kamalentɔ ja ne nin kunfinya man kan kelen i fa y'i don école la i ba k'i don école la mais n'i y'a ye i yɛrɛ fana bɛ fɛn dɔ kalan dɔ ɲini k'o fara o kan i b'a dɔn de k'i n'a ka kan o nani kelen a y'a dɔn k'a fɔ ko Manden kuma Manden laada Manden sariya Manden dɔn a fɔli a bɛɛ lajɛlen kalifalen don groupe belebele fila de la Manden Mori ani Manden Ɲamakala. Allahu Akbar bɛɛ ma filiya siya la. Ayi. Ni mɔgɔ min y'o dɔn ni Manden Ɲamakala min y'o dɔn k'a fɔ ko kalifali la n'i ma kɛ mɔgɔ nataba ye. Parce que an Ɲamakalaw fana tilalen don groupe saba ye. Groupe fila an ni olu bɛ bɛn ko kelen dɔn groupe tɔ kelen de an t'olu fɛ. Ɲamakalaya tilalen don awa fɔlikɛlaw Ɲamakala fɔlikɛlaw olu bɛ yen Ɲamakala fɔlikɛla o ta tɛ haramu ye dɛ. Ayi a ma haramu ye. E ye fɔli kalan kabi denmisɛnnin n'i ye fɔlikɛla ye san kelen tɛ mɔgɔ kalan se fɔli la dɛ san fila t'i kalan fɔli la san saba t'i kalan fɔli la e y'i timinandiya i ye fɔli kalan i y'i timinandiya i ye dɔnkili kalan i sera dɔnkili la i sera i ka fɔli dimaniw la i y'o ta i taar'o fɔ Ali ye Ali y'i sɔn i mana min sɔrɔ o la k'o dun i ma bin mɔgɔ kan i ma haramu baara kɛ i y'i sɛgɛ sara de dumu ye parce que i y'o de kalan o y'i sɛgɛ sara de ye i y'o de kalan Ɲamakala min ni e ye tariku kalan k'a dɔn k'a fɔ ko ne ye Ɲamakala ye n ka kan ka faso siraw dɔn ka an ka kɔrɔlen siraw dɔn ka Ɲamakalaya sirakɔrɔw dɔn i y'o dɔn i y'a fɔ o tuma fɛ i ka kan ka mɔgɔw waaju n'a ye n'i ye min sɔrɔ o kɔnɔ alhamdulilayi n'i ma fɛn sɔrɔ a kɔnɔ Ala b'i baraji sɛbɛn parce que mɔgɔ dɔw bɛ se ka suɲɛli dabila an ka kuma in kɔnɔ dɔw bɛ kalabantiya dabila an ka kuma in kɔnɔ dɔw bɛ nkalontigɛ dabila an ka kuma in kɔnɔ dɔw bɛ namara dabila an ka kuma in kɔnɔ ko ja ne mɔkɛw tun ye mɔgɔba de ye ja anw ni nin man kan o caman bi i sen bɔ manamanakow de la ka bɛn an kumakan ma hali n'i ma fɛn sɔrɔ o mɔgɔw la i bɛ baraji sɔrɔ. O ye diinɛ baara yɛrɛ de ye diinɛ baara de ye nin
donc o ye ɲamakala groupe filanan ye ɲamakala groupe sabanan sa o ye fugula gantigiw ye olu tɛ tariku dɔn u tɛ se fɔli la olu kɔni y'a mɛn dɔrɔn ko ɲamakala kɔni dɔrɔn y'a fɔ tuma fɛ i man kan ka sa kɔngɔ la ka to yen a ye yɛrɛ ka kuma la ko n'i ye ɲamakala maloyatɔ ye ɲamakalaya la k'i manakun de b'i kɔnɔ ayi manakun baara wɛrɛ bɛ ɲamakala la min tɛ awa i ka taa bi mɔgɔw kan olu de kɛlen bɛ ka dulokiba jan tigɛ ka bila u kan na y'a fɔ tuma fɛ u tɛ fin kɛ u tɛ gɛn kɔ u tɛ sɛnɛ kɛ u tɛ foyi kɛ n'a fɔra k'e kɛ muso furu delili la ka du jɔ delili la ka mɔbili sɔrɔ delili la ka fɛn bɛɛ sɔrɔ delili la ka hiji delili la karamɔgɔkɛ e yɛrɛ mana ye dɔrɔn niminamalekɛ natɔ filɛ ni mɔgɔw ye dɔrɔn k'u bɛ siran de wallahi u bɛ siran ni natɔ yɛrɛ dɔrɔn mɔgɔw ja bɛ tigɛ i ɲɛ u bɛ ja tigɛ pawu parce que kosɔn y'a fɔ tuma fɛ don ko don ala bɛ o tigilamɔgɔw nagasi olu tɛ se ka laban a tɛ se ka laban o cogo la ten a tɛ laban ten donc anw fana bɛ siran groupe min yɛrɛ ɲɛ hali anw yɛrɛ kumalaw dɛ an kumalaw bɛ siran o groupe de ɲɛ an bɛ siran o ɲamakala groupe n'o donna sisan ne ni kɔrɔ nani an bɛɛ bɛ siran sisan bawo y'a fɔ tuma fɛ kuma bɛɛ jaabi b'u kɔnɔ kuma bɛɛ ɲɛfɔcogo b'u kɔnɔ n'u nana jeli hali jeli u tɛ jeli to yen u jeli kan ko jeli sɔn jeli ne yɛrɛ u tɛ jeli kan ko jeli sɔn jeli n'u taara mabɔ bara ha mabɔ fama n'u taara ture manju bara ayi nafolo ɲini dɔrɔn hɔrɔnya si t'a la minɛ kabini ne yɛrɛ k'a fɔ ko ɲamakala bɛ ɲamaka deli a y'an kabako ye ne sigilen don